Tarata Decembre kalo tile 23 san 2025 Demestive cɛna muso aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila ko don kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw ko don kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da gulo ka olu dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ ka continuer ni k'u ka opération belebelew yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin bamaciwale maaw yɛrɛ kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ de la an y'a ye k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen Decembre kalo tile 20 san 2025 kan ka fintigilakaw ka cidenya baara dɔw yɛrɛ kɔni de senfɛ min yɛrɛ kɔni na n'u y'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Muruja localité yɛrɛ la ni nin yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Nara région yɛrɛ de la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bamaciwale maaw ka daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni cɛ ale ni ka bɔnɛba yɛrɛ fana don bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kun hali sisan an bɛ to an ka fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni k'u ka cidenw baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ ni o de ye ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen lakana n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen fana lakana o ko hukumu yɛrɛ la an ye kunnafoniya jɛlen dɔw yɛrɛ kɔni sɔrɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen Decembre kalo tile 19 san 2025 kan ka fintigilakaw yɛrɛ ye opération belebele yɛrɛ dɔw kɔni kɛ Nioro région yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni caman bɔnɛ u ni yɛrɛ la ani k'u daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ fana tiɲɛ sibiri tɛmɛnen Decembre kalo tile 20 san 2025 kan ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'ale yɛrɛ kɔni ye drapeau di yɛrɛ kɔni kɛ force unifiée de l'AES maaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni bɛna u ka cidenya baaraw yɛrɛ daminɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u ye maa dɔ yɛrɛ kɔni sugandi ni ka o kɛ u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana ye sibiri tɛmɛnen Decembre kalo tile 20 san 2025 ko kun ye ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɛra an ka palais de kuluba yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔna min na ni AES jamana minisiriw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka o ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni kɛ n'a ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun ye an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ de bolo kari tɛmɛnen Decembre kalo tile 21 san 2025 ko confédération de AES minisiriw ka ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɛra Bamako CCB yɛrɛ kɔnɔna na ko dɔ kɔfɛle yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ ye AES minisiriw yɛrɛ ye k'olu yɛrɛ kɔni y'u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ dɔ kɔnɔna min yɛrɛ bɛ tali kɛ AES teleso yɛrɛ dayɛlɛli ko yɛrɛ kan kari tɛmɛnen Decembre kalo tile 21 san 2025 ko maa marifɛtigi dɔw yɛrɛ kɔni taara kisɛ ci yɛrɛ kɔnɔna bari dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni o bari kɔfɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na Afrique du Sud autoritéw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 9 yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na maa ta bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bɛ minnu yɛrɛ joginna kosɛbɛ fana Rusini Afrique ka conférence min yɛrɛ kɔni kɛra Decembre kalo tile 19 yɛrɛ la k'a dugu jɛ Decembre kalo tile 20 yɛrɛ la san 2025 ko conférence yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ ye Rusi ale ni CEDEAO yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnyaba yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ CEDEAO jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka solution yɛrɛ kɔni ɲini k'aw gɛlɛya ninnu yɛrɛ ban ni kunnafoniyaba ninnu b'an bolo koro bi an bɛna minnu walawala o ye an ka bi kibaru kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer n'u k'u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni yira an na sanga ni wagatiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye n'u ka opération belebelew yɛrɛ kɔni u bɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin bamaciwale maaw yɛrɛ ma ko sibiri tɛmɛnen Decembre kalo tile 20 san 2025 kan ka fintigilakaw ye opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye Muruja localité yɛrɛ kɔni na ni nin yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Nara région yɛrɛ de kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bɔnɛba yɛrɛ de kɔni don bamaciwale maaw yɛrɛ kun k'u ka nin opération belebele yɛrɛ kɔni daminɛ na n'u ka jateminɛ dɔw yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ka fintigilakaw yɛrɛ ye bamaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kun bɛ déplacement yɛrɛ la o zone yɛrɛ kɔnɔna na an ka fintigilakaw kelen kɔ yɛrɛ kɔni ka confirmer k'a fɔ ko nin ye bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni o kɔfɛ u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni yamaruya yɛrɛ kɔni di k'u k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka frappe jugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin o maa ninnu yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ k'u ka o frappe ninnu yɛrɛ kɔni kun kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ de don k'a ɲɛsin bamaciwale maa ninnu yɛrɛ ma wa u y'a yira k'a fɔ k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu yɛrɛ kɔni m'u ka cible ninnu kɔni jɛ fewu k'u ka o frappe jugu yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni
kɔni o zone ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lajɛ ka sɔrɔ ka bamajuwale maa ninnu dogo yɔrɔ an'u ka kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ tiɲɛ. Ni opération belebele ninnu b'a yira k'a fɔ ko Mali finitigilaka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ cogo min yɛrɛ kɔni u bɛ se ka dankari bamajuwale maaw ka menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. Wa a b'a yira k'a fɔ fana k'an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ se ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ la hali n'a sɔrɔ ni gɛlɛya bɛ zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka opération ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na. Ko juma tɛmɛnen Decembre kalo tile 19 san 2025 k'an ka finitigilakaw yɛrɛ ka cidenya baara dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kun bɛ Nioro région yɛrɛ kɔnɔna na. Ko ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ kunnafoni jɛlen dɔw yɛrɛ sɔrɔli Nioro 42e régiment blindé maaw yɛrɛ ye attaque belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ bamajuwale maaw ka camp dɔ yɛrɛ la ni o camp yɛrɛ kun bɛ Jaba Gadiel zone yɛrɛ de la. Ko ka ni opération ninnu yɛrɛ kɔni organisera ka ɲɛ. Ko yɛrɛ fana sera u ka opération ninnu yɛrɛ kɛcogoya la ka ɲɛ. Ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye farati min yɛrɛ kɔni kun bɛ o région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni kan. Ko farati ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana wulila ka bɔ yen. An ka finitigilakaw ka attaque ninnu yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka finitigilakaw donna o zone yɛrɛ kɔnɔna na ni ka o zone ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lajɛ k'a ɲɛ n'a sɔrɔ ni farati wɛrɛ yɛrɛ kɔni tɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la. Nka u y'a yira k'a fɔ ko farati wɛrɛ fosi yɛrɛ de kɔni tɛ yen. O yɛrɛ de b'a yira k'a fɔ k'an ka finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ye sebaayaba yɛrɛ de sɔrɔ u ka opération nin yɛrɛ kɔnɔna na. Opération belebele min yɛrɛ kɔni kɛra nin zone kɔfɛla yɛrɛ kɔnɔna k'o kɛra sababu ye ni ka bamajuwale maa 15 yɛrɛ de bɔnna o ni yɛrɛ la. O fana ko bamajuwale maa caman yɛrɛ fana minɛna walasa ka taga ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛngu olu yɛrɛ kɔni na. O bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'u ye bamajuwale maaw ka minɛn caman yɛrɛ fana saisi minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka bolimafɛnw yɛrɛ kan u ka kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se fɛn wɛrɛw yɛrɛ fana ma. Nin yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma wa an bɛ dugawu yɛrɛ kɔni kɛ Ala ka basigi yɛrɛ don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Sibiri tɛmɛnen Decembre kalo tile 20 san 2025 ko an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'ale yɛrɛ kɔni ye drapeau di yɛrɛ kɔni kɛ force unifiée de AES maaw yɛrɛ kɔni ma. Wale min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko AES jamana saba ninnu yɛrɛ ka finitigilaka ninnu yɛrɛ bɛ n'u ka cidenya baaraw yɛrɛ daminɛ. O cérémonie yɛrɛ ɲɛmaayaba yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ de bolo son excellence le général d'armée Assimi Goïta wa fana ko cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na jamana autorité maa camanba yɛrɛ de kɔni kun bɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre général de division Ablaye Maïga min yɛrɛ ye conseil national de transition ɲɛmaaba yɛrɛ k'ale yɛrɛ fana kun bɛ yen président des institutions et de la république yɛrɛ fana kun bɛ yen AES jamana ministre minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni olu ka baara yɛrɛ de jamana lafasali yɛrɛ kɔni k'olu bɛɛ lajɛlen fana kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kan AES gouvernement maa caman yɛrɛ fana kun bɛ o kɛnɛ fana kan an ka chef d'état-major général ale yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ fo ka taa se ambassadeur yɛrɛ ma ani jamana dɔw yɛrɛ fana représentant yɛrɛ fana kun bɛ o kɛnɛ yɛrɛ fana kan an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko nin cérémonie yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la sabula k'a bɛna force unifiée de AES maaw yɛrɛ ka cidenya baaraw yɛrɛ dayɛlɛlen yɛrɛ de yira maa min yɛrɛ kɔni sugandira ni k'a kɛ force unifiée maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin o yɛrɛ kɔni ma o kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin jamana lafasalikɛbagaw an'a lakanabagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiriw bɛɛ la a y'a yira k'a fɔ kabini san 2024 juillet kalo yɛrɛ kɔni na ko AES jamana finitigilakaw yɛrɛ kɔni opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin bamajuwale maaw yɛrɛ kɔni ma ani kun ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana minɛ min yɛrɛ fana y'u dagasigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni k'u y'o caman yɛrɛ fana tiɲɛ ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni ye ani kunnafoni yɛrɛ dili ɲɔgɔn yɛrɛ fana ma son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko bamajuwale maa ninnu yɛrɛ kɔni b'u ka fɛɛrɛw yɛlɛma wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni o la k'an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni k'u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la force unifiée mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni sugandira ni ka kɛ o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ de kan ka a cɛsiri ni ka na ni fɛɛrɛ kura dɔw yɛrɛ kɔni u ka opération kɔnɔna na wa a y'a yira k'a fɔ ko farati minnu yɛrɛ fana bɛ kɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko farati ninnu yɛrɛ fana caman bɛ bɔ kunnafoni di siraw yɛrɛ de kɔni senfɛ o la sa ko AES maaw yɛrɛ kɔni u ka teli n'u ka radio bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dayɛlɛ cogo min yɛrɛ kɔni na AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka kunnafoniya jɛlenw yɛrɛ sɔrɔ ani ka dankari kunnafoni kolonw bɛɛ lajɛlen carili yɛrɛ la AES jamanaw kɔnɔna na a ye sisa k'a fɔ fana ko AES yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wagati jan yɛrɛ de kɔnɔna na
O kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin AES jamana population bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka sɔrɔ ka taasibila yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin AES finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛ sen yɛrɛ kɔni fɛ wa fana minnu yɛrɛ kɔni joginna a ye duwawu yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ kɔni ye k'Ala ka nɔgɔya da yɛrɛ kɔni kɛ olu yɛrɛ fana ye. Mali ministre de défense et des anciens combattants ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko le général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye sisan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Sahel yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kama ko jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka a cɛsiri walasa ka lakanaba yɛrɛ kɔni sabati u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ ko force unifiée de AES ni o ye AES jamanaw yɛrɛ ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye k'olu ka baara yɛrɛ kɔni sinsinlen yɛrɛ kɔni de bɛ jamana kɔnɔdenw lakanani yɛrɛ kɔni kama ani ka dɛmɛba yɛrɛ kɔni don k'a ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔnɔna ma. Le général de corps d'armée Sadio Kamara ale y'a yira k'a fɔ ko drapeau min yɛrɛ kɔni dira force unifiée maaw yɛrɛ kɔni ma ko maa minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛsen yɛrɛ kɔni fɛ ko bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni de kɛ olu ka courage yɛrɛ de la. A ka kuma laban yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye général Dawuda Tarawele ye k'ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ force unifiée maaw ka ɲɛmɔgɔ belebele yɛrɛ kɔni ye wa fana k'a kan k'i cɛsiri kosɛbɛ cogo min yɛrɛ kɔni na lakanaba yɛrɛ bɛ se ka sabati AES jamanaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na ale ni basigi fana. Sibiri tɛmɛnen Decembre kalo tile 20 san 2025 ko ɲɔgɔnye belebele dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka palais de kuluba yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔnye min yɛrɛ kɔni tun bɛ tali kɛ AES jamana ministres yɛrɛ farali ɲɔgɔn kan. U ka o conseil des ministres yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ de bolo min na a ye Mali, Burkina Faso, Niger ministres bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka taga kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ko ka nin ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de kɔni kun b'a la sabula a kɛra walasa ka AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sommet filanan min yɛrɛ kan ka kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka olu labɛnw yɛrɛ sabati. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko u ka nin ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye walasa u ka se ka AES san fɔlɔ bilaw yɛrɛ kɔni bɔ ani k'u ka don nataw yɛrɛ décision fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labɛn k'u ka nin ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kun tɛ taamasiyɛn yɛrɛ gansan ye ko nka ko ɲɔgɔnye belebele yɛrɛ de kɔni don nafaba yɛrɛ bɛ min yɛrɛ la sabula k'a kɛra sababu ye n'u kumana fɛn nafamaba yɛrɛ de kɔni kan minnu yɛrɛ bɛ nafaba yɛrɛ de lase AES jamanaw kɔnɔna na u ka nin ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni senfɛ u ye baara kɛ sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni ka sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni bɛ AES san fɔlɔ baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bilan bɔ n'a sɔrɔ ni u kɔni tun bɛ AES baarakɛlaw san fɔlɔ bilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sabatira u ye tɛgɛnɔ yɛrɛ bila bɛn ka sɛbɛn dɔw yɛrɛ kɔni na AES jamanaw yɛrɛ lafasaliko n'a lakanaliko yɛrɛ fana kan ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye fɛɛrɛ belebele dɔw yɛrɛ kɔni bila sen na fɛɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ AES jamanaw ka sɔrɔkow layiriwali yɛrɛ kan ani k'u baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɛ ɲɔgɔn fɛ. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale y'a yira k'a fɔ ko AES ka laɲini belebele yɛrɛ ye min ye ko AES yɛrɛ kɔni ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min yɛrɛ la Sahel population yɛrɛ kɔni bɛ se u ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ de ka pression t'u kan ani u bɛ se k'u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni kɛ hɛrɛ yɛrɛ la cogo min yɛrɛ fana la. Bamacogole maaw yɛrɛ ka menace ka fara sɔrɔ ko gɛlɛyaw yɛrɛ ka fo ka taa fara kunnafonikolon carili yɛrɛ la AES jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka déclaration dɔ yɛrɛ kɔnɔna ale ye pression minnu yɛrɛ kɔni bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jalaki a yɛrɛ k'a fɔ ko pression minnu yɛrɛ bɛ AES jamanaw yɛrɛ kan ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Bamacogole maaw yɛrɛ ka menace ka fara sɔrɔ ko gɛlɛyaw yɛrɛ ka fo ka taa se kunnafonikolon yɛrɛ carili AES jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka AES jamanaw yɛrɛ ka fanga yɛrɛ de kɔni dɔgɔya kosɛbɛ. A y'a yira k'a fɔ ko pression minnu yɛrɛ bɛ ka kɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka AES fanga yɛrɛ kɔni dɔgɔya ko nka ko pression ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka AES fanga dɔgɔya dɛ ko nka ko bɛ ka caman yɛrɛ de fara AES fanga yɛrɛ kan wa a bɛ ka kɛ sababu ye fana AES jamanaw yɛrɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta u yɛrɛ ye a ye sinsin kosɛbɛ nin kuma yɛrɛ kan wa a ye kuma yɛrɛ kɔni fɔ ni fangaba yɛrɛ de a ye wele yɛrɛ kɔni bila AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka caman yɛrɛ de fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni kan hali n'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ bɛ jamanaw yɛrɛ fana kɔnɔna na. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni y'i to nin kuma yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka taasibila yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛ yɛrɛ kɔni senfɛ ani AES jamana finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma a y'a yira k'a fɔ k'u y'u ni yɛrɛ kɔni min di faso lakanaliko yɛrɛ kɔni na ko o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye walasa AES jamanaw yɛrɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw yɛrɛ ta ani ka k'u yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana ye. An ka jamana ɲɛmaa son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni na a ye wele yɛrɛ kɔni bila Afrique de l'Ouest jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye. Ko fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ fana ka kɛ
kɛ bonya hali ni dɛmɛ yɛrɛ de kɔnɔna na k'a sɔrɔ an ma tugu jamana fosi yɛrɛ de ka pression walima a ka laɲiniw yɛrɛ de kɔ. AES jamana ka minisiriw ka ɲɔgɔn ye belebele min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ, o b'a yira k'a fɔ ko État du Sahel jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka taga ɲɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna ale ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki ko ale ni lakanako yɛrɛ ta fan fɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛlɛmaba yɛrɛ de bɛ ka don AES jamanaw ka kunnafonidiso yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ décision nafamaba dɔw yɛrɛ kɔni tali ye. Kari tɛmɛnen Decembre kalo tile 21 san 2025 AES jamana minisiriw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɛra Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CCB yɛrɛ la k'o don kɔfɛla yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ AES minisiri yɛrɛ ye kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni y'u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila bɛɛ ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ bɛ tali kɛ AES jamanaw ka teleso kura yɛrɛ dayɛlɛli ko kan k'u ka o cérémonie laban yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kun bɛ an ka jamana premier ministre yɛrɛ de bolo le général de division Ablaye Mayiga an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la. Mali minisiri ka fara Burkina ale ni Niger minisiri yɛrɛ kɔni kan k'olu y'u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila document officiel yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ bɛ tali kɛ AES jamanaw ka teleso kura yɛrɛ dayɛlɛli ko kan. Ko kunnafonidiso kura yɛrɛ dayɛlɛli yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka u ka jamana kunnafoniw yɛrɛ lase ani k'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lafasa. AES jamanaw ka teleso kura ni an b'a wele fana ko tele AES ko yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka kuma teleso ninnu yɛrɛ la k'u ka jamana danbew yira hali ni ka kunnafoni kulo cariliw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bali u ka jamana kɔnɔ. A bɛ jamana ninnu saba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dɛmɛ walasa u yɛrɛ ka se k'u ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi. Général de division Ablaye Mayiga ale ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye walasa ka AES jamana ɲɛmaaw ka sommet filanan yɛrɛ kɔni baaraw labɛn min yɛrɛ kɔni daminɛna kunun tɛnɛ Decembre kalo tile 22 san 2025. Général de division Ablaye Mayiga ale yɛrɛ ye sinsin a kan k'a fɔ ko AES yɛrɛ kɔni tɛ hakilina yɛrɛ kɔni ye tuguni ko nka ko tɔn belebele dɔ yɛrɛ kɔni don tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ ka yiriwa don o don ka taga fɛ. A y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye décision belebele minnu yɛrɛ kɔni ta minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ AES jamanaw yɛrɛ ka lafasaliko ani a yiriwaliko n'a kunnafoniliko yɛrɛ kɔni kan ko kunnafoni yiriwaliko k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna yira AES jamana ɲɛmaaw yɛrɛ de fɛ u ka sommet filanan yɛrɛ de la. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Bamakɔ ni o ye an ka Mali jamana faaba yɛrɛ de ko fan 14 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni décorelen yɛrɛ de don ni AES jamanaw yɛrɛ ka drapeau ye. Son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka fara Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ kan ni o ye capitaine Ibrahim Traoré fo ka taa se Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana kan ni o ye général Abdrahamane Tiani yɛrɛ kɔni k'olu kɔni ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔni senfɛ k'u bɛna décision belebele dɔ yɛrɛ kɔni ta AES ko yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2026 AES labaara cogo yɛrɛ kan. Kari tɛmɛnen sɔgɔma Decembre kalo tile 21 san 2025 Afrique du Sud autorité maaw yɛrɛ ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko maa maramafɛtigi dɔw yɛrɛ kɔni tagara kisɛ ci yɛrɛ de la bari dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bari min yɛrɛ kɔni bɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 9 yɛrɛ de bonne u ni yɛrɛ la ani maa 10 bɔɲɔgɔn yɛrɛ fana k'olu jogin kosɛbɛ. K'u ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sani sɔgɔmadafɛla ni nɛgɛ kaɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de cɛ township de Beckersdal yɛrɛ la o yɔrɔ yɛrɛ kɔni k'a ni Johannesburg yɛrɛ kɔni cɛ ko a bɛ taga fo kilomètre 46 yɛrɛ de la ko nin y'a siɲɛ 2 yɛrɛ de ye ni kisɛ ci ninnu yɛrɛ kɔni ka kɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na dɔgɔkun 3 yɛrɛ kɔnɔna na Afrique du Sud polisiw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko sigasigada yɛrɛ kɔni kɛra maa minnu yɛrɛ la k'olu bɛ taa fo maa 12 yɛrɛ de la ni olu yɛrɛ ma dɔn fɔlɔ ko ni maa 12 ninnu yɛrɛ kɔni minnu ka walejugu yɛrɛ kɔni kuma min yɛrɛ kɔni na k'u nana minibisi kelen de la ani Berlin Argentine kelen fana de la ko wagati yɛrɛ kɔni na u ka sɔrɔ k'u ka kisɛ ci yɛrɛ kɔni daminɛ ni k'a ɲɛsin bari yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u yɛrɛ kɔni continuera ni k'u ka kisɛ ninnu yɛrɛ kɔni ci k'u to boli sen yɛrɛ kɔni fɛ ka bɔ o yɔrɔ yɛrɛ la. Afrique du Sud région commissaire de police dɔ y'a yira k'a fɔ walejugukɛla ninnu maa 9 yɛrɛ kɔni kun bɛ ko marifa dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ olu bolo ni o marifa ninnu yɛrɛ bɛ wele fana ko pistolet ko dɔ fana yɛrɛ kɔni kun bɛ ko fusil d'assaut yɛrɛ de kɔni kun b'ale bolo ni o fana y'a damana marifa dɔ yɛrɛ fana de ko Afrique du Sud jamana autorité maaw yɛrɛ kɛn bɛ ka enquête belebelebaw dɔ yɛrɛ kɔni lawuli nin ko yɛrɛ kɔni senfɛ cogo min yɛrɛ kɔni u bɛ se k'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da ni maa jugu ninnu yɛrɛ kan ani maa jugu minnu yɛrɛ fana bɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'olu ka baara tɛ fosi yɛrɛ de kɔni walejugukɛ yɛrɛ kɔni ko k'a ɲɛsin a jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma k'olu autorité damaw yɛrɛ kɔni tɛna ni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko nka k'u
tuguni maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka ni enquête ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ni olu yɛrɛ fana ka baara de kɔni ye ka maa fagala jugu ale ni walijugukɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana minɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko attaque caman yɛrɛ kɔni kɛra k'a ɲɛsin bariw yɛrɛ kɔnɔna na Afrique du Sud jamana kɔnɔna na u ye misaliya yɛrɛ kɔni di o ko yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin kalo yɛrɛ kɔni daminɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko maa dɔw yɛrɛ fana taara attaque yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin bari dɔw yɛrɛ kɔni ma ni bari yɛrɛ kɔni kun ka surun Afrique du Sud capitale yɛrɛ la wale min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka maa 12 yɛrɛ de bɔnɛ u ni na ani ka maa 5 jogin kosɛbɛ ko san 2022 wagati yɛrɛ fana la ko maa maramafitigiw ye attaque dɔ yɛrɛ fana kɛ township yɛrɛ fana la wale min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka maa 16 yɛrɛ de fana bɔnɛ u ni na ko don ko fɛlen yɛrɛ fana la ko maa 4 fana yɛrɛ fana bɔnɛ u ni yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ fana kɛ kisɛci yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ ko san 2024 wagati yɛrɛ kɔnɔna ko mɔgɔ 26 yɛrɛ de fana bɔnɛna u ni yɛrɛ la ko tile kelen yɛrɛ kɔnɔna na ko kun bɛ se ka maa 70 yɛrɛ de kɔni faga o b'a yira k'a fɔ ko Afrique du Sud yɛrɛ bɛ jate jamana ye jamana min yɛrɛ kɔnɔna na ni maa faga yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ yen nɔ ko ni maa ba min yɛrɛ fana fagara ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sababu caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ maramafɛn ninnu yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marifaw yɛrɛ k'ali n'a sɔrɔ u ka jamanaw yɛrɛ kɔni ye sariya gɛlɛnw yɛrɛ kɔni ta mara k'ali n'a sɔrɔ sariya gɛlɛnw yɛrɛ kɔni talen bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na marifaw yɛrɛ kɔni marali la ko bɛɛ n'a ta o ta ko maa caman yɛrɛ kɔni b'u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni marifaw yɛrɛ kɔni m'olu yɛrɛ bolo k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ ma d'u ma Rusi ale ni Afrique ka conférence belebele min yɛrɛ kɔni kɛra Caire ni o ye Egypte faaba yɛrɛ de conférence min yɛrɛ kɔni kɛra k'a daminɛ décembre kalo tile 19 ka taa bila décembre kalo tile 20 yɛrɛ kɔnɔna ko o conférence yɛrɛ de kɔni senfɛ ko Rusi ale ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ye kumaɲɔgɔnyabaw yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Afrique ni Rusi ka conférence yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO ɲɛmaaba yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Omar Ali Touré k'ale yɛrɛ kɔni ni Rusi jamana ministre des affaires étrangères ni o ye Sergei Lavrov yɛrɛ ye k'olu yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ fila ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kumana gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Afrique de l'Ouest jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kalata ko ale ni Bamajɔle maa ka menace min yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma Rusi ni CEDEAO maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'u kan ka fara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kan walasa ka solution yɛrɛ kɔni ɲini ni gɛlɛya ninnu yɛrɛ la Sergei Lavrov ale y'a yira k'a fɔ ko Rusi yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin CEDEAO yɛrɛ kɔni ma walasa bɛn ani lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati Afrique de l'Ouest jamanaw kɔnɔna na wa fana k'u bɛ dɛmɛ u fɛ fana ka Bamajɔle maaw yɛrɛ fana ka menaces bɛɛ lajɛlen kɛlɛ lakanako yɛrɛ kɔni bɔlen yen nɔ Rusi y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ani Afrique de l'Ouest jamanaw yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya tɔw yɛrɛ de sinsin kosɛbɛ u ka o jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ fana kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ bolila financement ko yɛrɛ de kɔni kan Rusi y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni ka financement yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka sirabaw ani pont fo ka taa se bâtiment yɛrɛ kɔni dilanni ko yɛrɛ kan fɛɛrɛ min yɛrɛ fana bɛ kɛ Afrique de l'Ouest ni Rusi yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ fana caya kosɛbɛ ka taga fɛ Rusi y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ fana labɛnnen don ni ka projet belebele dɔw yɛrɛ fana financer minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka baaraw caya Afrique de l'Ouest jamanaw kɔnɔna na ani k'u ka sɔrɔkow yɛrɛ fana layiriwa u ka nin ɲɔgɔn ye nafamayɔrɔ belebele dɔ yɛrɛ fana kɛra min yɛrɛ kɔni Rusi ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin CEDEAO membre bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u ka conseil des affaires dayɛlɛli ko yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye walasa ka CEDEAO jamana gouvernement n'u ka cakɛda fitininw yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni sinsin wa fana k'a bɛ kɛ sababu ye ni jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni bɛ se ka investissement caman yɛrɛ kɔni kɛ CEDEAO jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na nin ɲɔgɔn ye belebele min yɛrɛ kɔni kɛra Caire ni o ye Egypte faaba yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ ko Rusi yɛrɛ kɔni partenaire nafama belebele yɛrɛ de ye CEDEAO yɛrɛ bolo wa fana ka Rusi yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni don cogo min yɛrɛ kɔnɔna lakana ni basigi yɛrɛ bɛ se ka don ni jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani jamana ninnu yɛrɛ fana ka sɔrɔko yɛrɛ layiriwali yɛrɛ fana la ni ne bɛ dan sigi an ka bi dɔ Kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma